Balima al très urgent. Balima bié samedi 4 octobre 2025. Balima insécurité mbe Mali, Burkina et Niger. Mena bana fo onyana bi katlaka a solution di au bela jelema bi. Burkina kaw, Niger kaw, Burkina tchena muso, Niger tchena muso, Mali tchena muso ani ayesi dem bela jeli. Aye bigini papier ta mena mufana, mena nga bana fura de fobi. Insécurité kacha Burkina ba kacha Niger kacha Mali. Ayesi jamana de dou. Mais ambe kumambe solution de di. Ba ambe bana yere parce que ni mangane ba ibe taka docteur ba ngini bana jumene bi la folo. Ni ga bana dona fura be soro ka nyina la. Mais il tega moko bana ba to ka fura ngini be bana de ngini folo. Awa anga bana mumbe ka kebi no e insécurité jatka wale moko keleme ka yoro mine bi. Bana in toko de ko Assimi Ajamu Goïta. Mena bana in soro la choko jibe mena bana in soro choko fana bi video karide. Malion enjiga ka tasu. Maliko sera nguluma ka woro de ma. Enjiga be ka tasu parce que ulta famiyaw. Malion Assimi Goïta kelenga ke prisonnier. Assimi Philippe ça. Assimi foti folo mike. Assimi gouvernemental ko nyamogota ko ke M5 ay kuma ina mede Malion c'est très important. Ay gouvernement nyamogota ko ke M5 no shogel ko kala maygay. CNT mogo munu ye M5 ere haramu katolu ke kata CNT fa. Dien kono komu make ama ye kurane kono ali jiri ama me Assimi odike. C'est-à-dire ka M5 ka gouvernement doma anti M5 ko ke ka CNT fa ale reka conseiller be anti M5 di. Mogo munu ba le conseiller kuluba o be anti M5. Mogo munu te M5 fait, mogo munu te changement fait. M5 nana changement de kama. Aya remarqué bara fait kera Mali kurala. Mali gouvernement da bara beke avec en tête Dr Shogel Koukala Maïka. O baro beka ke wakati mina. On concentre le baraka wakati mina. Assimi Goïta nunube ki miri ubise ka on détruit chokobe olu kume ko bara de ke me on ta don. Tisa ni kono dia mogo ina beka muruga ki so ikola ma no quoi. Mais la ka do deta oula parce que fait vidéo ka djenya. Non seulement Assimi Goïta ye gouvernement ke M5 yi mogo mun te M5 ke ko ke kale rega palais aga palais fa fala ka conseil ou. Dairou Dambélé ou Francis Mogodi o de ko ibe ka ministre de la défense abe bindomi. Général Yamoussa Kamara ale que Sanogo ka ministre de la défense ale que Djomboura ka ministre de la défense o de Francis wole kana Francis kana Mali tia be bo kalama o de be kuluba bon ko ere jugama wora kalami ay ministère de la défense ay o di mamunumbe les russophones les soldats russophones ina fo Sadio Kamara nunu munumbe risi ko kari mo mununye ay ministère de la défense de Luma ay barawara jumen ko fana tukuni atara conseil supérieur o kumbe ga korode ay o yi bakolo de yele masan le conseil supérieur de la défense Assimi o de yele masisan Assimi tara mamunu nolu ye pro français sorasi mununye pro français wi ina fo général Daourou Dambélé ina fo général Yamoussa Kamara atara olu ke ka conseil de la défense kolu bla o nyamoya la kolu ka le rega conseiller wi fana en même temps o fen fla bi se ka ta choko jume o te fly sabana fana tukuna ay mune ke tukuni mogo munun te franci fait no ye ben le cerveau yi o ye awnye aw activiste wu aya ay thermique awnye sa awnya deme ka franci gain o ay kelenga franci gain kuma mina ay ben be don kaso la kasoro kana ni mamunu me franci mamunu kuma ka franci soutenu kana no lui ina fo bubu mabel nunne Abdou Niang nunu o te fly matlali bi me ka cité de kado ayado che ko nyagami choko mi quoi c'est à dire que Assimi Goïta ko nyagami choko mi ali ala te so ala ere de bali bana Assimina parce que ala ye jahanama glan ko mama main kebeta jahanama kono ka arjana glan ni mama kai ebeta arjana kono ala ere uke oh ale ya Assimi ya ira de kale be mundo ko ala tado ale ko de fe munu mai ani fe abina fosa e ga bani suruguta ko rubla sogle ngono ko fe diago e ko lu mara donc bara gele ya oro yorodi
bon irisiw fana nana tuguni kana ndeme irisu de kumbe Assimi Goïta garder ay kuma ina mede insécurité na cogo mena na cogo de fanyana irisiw fana kumbe Assimi Goïta garder aba kalama irisiw ka sorasi munu me malla ol de kumbe Assimi garder kuluba kidal sorolende sari nale clarila Assimi togo de ko zer ni je jasiki fagayiri sari Assimi Goïta kidal sorola dron ima ay conseil ay gouvernement changé ka M5 mo be genga bo gouvernement ngono ka o ma bo tuguni de ka kla tuguni ka irisiw ko lu genga bo kuluba ka ta triki mercenaire no fe kana nuye ni bekra 2024 sadi ke asawo sorola bolo kidali sorola abulo kele banasisa donc mo munu ya deme awo be janfa ka terikuro unyina yere la sam aga stratégie oni irisu de kuma Assimi garder me bi atara triku no fe kila libérer la tro ay irisu ka sura su boy kata triki mercenaire tawol de ba les garder bi ota bané fana de mbe ka cité di hakilima o ba don mbe ka yirola Assimi Goïta yi adamade ma modeli mu ye ko ala ka danfen krikara mu don sari ke adamade bi se ka fe kebe jamana marani ni idée ni mentalité agraire ye quoi sari ke aye ni beke Burkina Faso nyabora Mali fe Niger nyabora Mali fe olu bela jelen ko kolu be do révolution kono Niger nana ka France gain ka force étrangère be gain aba fi Burkina fana force étrangère be gain aba fi ko parce que ko Mali yake ko parce que ko en révolutionnaire yake Assimi Goïta olu fana tola ambe farame ngo ka watina ko AES ko abala France Assimi Goïta yi dogo ani farasi DGS e kume barake nyogomulu Bokero kalama semaine passée de là où yere da communiquer bla ko lu ye bara joni farasi che o koro ku kume ka bara de ke ni mogo ba document na ne ba chi ma ne abora ne a video ira o ta bane hali bide aye munde ketuguni Assimi Goïta munde ketuguni Assimi Goïta furumuso Lala Diallo che sita Assimi muso kita Assimi muso e muso dafalendi ana muso nyani magoroke ka ko beke akele prezanye atara batulu nyangta kana noyi ay batulu nyangta o ka muso place mina ça dit que aba donnie adamade inconscient modèle mu yanga jamana kuna ay kele beche bo kele be ni ga tien wakati mina somin kera somin kele mena pere ne ta pere vous de ne ta pere ne te kuma conféré ne be pere vous de la bela jelena somin kele Shogel maiga bora Shogel koko anga kele ko infiltration kera ay Shogel lame il y a des gens qui ont juré qui vont faire tomber l'AES. Il y a des gens qui travaillent uniquement pour ça. Et ils ont des relais ici dans nos pays. Ces relais, il faut les combattre. Atenia. Il faut les combattre. Amatla halibide. Voilà. Et les soutiens de transition, il faut les valoriser. Ma befle. Shogel koko mogodo be mali kono kubeka AES labi. AES be chogo jumembi. AES be ninga bimbi. AES jamana be attaquer lembebi. Shogel somina. Ma ben fo domi. Farafi fleni neta fefe donne farafi be boko kalama retardi o tebe ko fe ka bala tukuni anye ni beke an somina anko Assimi Goïta surasi recrutement chamanke parce que kele ma ban folo mbega yirola anyan kono je ya uye quoi M5 kelengele salon 2024 M5 memorandum ke ko Assimi kibe ka srabla kaladi o karatro utara kataka muribo kodeka mogo tara katani chekoroba mine kaninta ka fili mobili kono ka fugula sama ka ba kungolola ni nunu ma malo malin kono o koro ne tsegu to karate fa alala de o koro ne nyamade uye chekoroba ina moloya ni chekoroba shije buba uye ala moloya ka demisonu bla ka neni Shogel kumbe banala ka imam nunu ni mutaka nunu pousser kuru bla Shogel la o tient dit muntaka ikoka dingede mayake ou ça c'est une vérité. On ne fait pas la guerre à quelqu'un qui est malade.
ça anga société la ni ake abe mo ko baye doni quoi ma ko ka dingi de na bonya be imam Umaru ani muta nga bonya wa ko ma akenenge ani Jamila benike aya surasu ya obla chugum au be ko ka ne mais il faut que je vous dise cette vérité quoi ce sont les faits c'est des erreurs Asimi nunu mainde c'est-à-dire que ambe maliko kala wakati mina olube ka onkele quoi M5 memorandum gla ko Asimi kibe ka sra bla ko yi ko kelebe ka tien uye tayruban na bok yorobe ka Asimi ka shogel neni dien dogama temma da shogel kan ka e Abdul Nyang bla ka bokan galon tike ka ndoro ben le cerveau la ko ben le cerveau ko e terro di ko ben le cerveau ko jatika wale mogodi ko ni ko ben le cerveau ni jatika wale mogo kadi u be fora kamne ka don kaso la ngalonka ko la ka here ka Asimi okuma Asimi mogede ala ya atenya Asimi bulu bon allez de fleka ayesi bla problème gonota et puis en somina mbeka iralo anyan kono jani Asimi gota transition yando de wallahi billahi transition yandi mogo te Mali transition fait net fait mais Asimi de te transition quoi Asimi de takaka Asimi transition tigi de pas Asimi ma ke Mali président transition bi transition c'est pour le peuple nanye défaut ya lamba fo transition bana de toko ko Asimi jamu goita tanga Asimi ma dégager ka boy transition ni corona chatinga yaro mofo nyen kale al corona la Asimi tisi billahi tisi na ya karaba ambi amalu chugo bi jugu yade neke ne afo awanyen kala yefona atinya bulu parce que ay malike quoi fendo bi ni ake mbeka kuma dambe tigi deun halala deun ba do mbeka kuma faut c'est la vérité tie malu ke quoi imagine Asimi fangata Asimi tarado Mali muri clanche beka mba fo malien fefe na ni muri baga taka ni muri bara nebe muri milliers de la quoi Mali muri ba fefe be na obudon abe Atlantique bebe abebe na taru fetro ba enregistrer kata de muri bokonema ne le fleka fanyana bide uyu taka oleke anga jamana li makara oleke Mali service de renseignement ka barake ka tero ka réseau yoro nyini ko kele muri bokone tara do mburu de kan ka olu corrompi olu ka tolu ka côté là c'est-à-dire mana ko quoi viromanu be anga M5 goshi en fede anga karsa bla nyona yan fede mana ko quoi c'est-à-dire olu mana jamana ko la olu boloko jamana olu awambe kuma kele fina aw boloko bina de Mali juguye n'est-ce pas malien chama boloko bina jara de Mali juguye Asimi goita bolu politicien ni shogel nuni M5 de Asimi be nyebo de la ina fo Mali jugu ka teme ali iya de agali ani Amadou Koufa kambi odo koso kelebe ka tia bulu parce que ale sigile me fanga ko kele de la ate Mali ko kele la révolutionnaire te fana Sékou Touré be ka tiro fo Asimi Goïta na anga jango kala folo ko la me. Je vous demande vraiment de voir l'avenir et de revenir à la vérité. On ne peut pas construire l'avenir en s'enfermant dans la confusion. Et nous qui parlons de révolution et de progrès, disons le premier ennemi d'une révolution, c'est la confusion. Abela Djeliame, Asimi be confusion de là. Ça a confusion créée pour Aouni Alache. Et M5 Sigi, ka gouvernement dit Shogalima. Ka tla mamunu te Shogali fait, koluke e ka conseiller. Orato barak kuma bebe manganchie Mali kono kuma be. Niye bara modeli jume alche alye jamana kalifa wulu de. Wulu te al jamana marata. A beninga ali wulu te jamana marata. Même un chien ne gère pas un pays comme ça. C'est-à-dire que fait munu ti manganga grenyona quoi. Abina fosa no chegarani muso bogotiri ni chegara bla sokono. Kolu kana se nyogoma. Kebo lu mara. Okmana klishi do de bebulwa. Ala miye Asimi Goïta da ala jakana mada. Mogo munu ye Mali faga. Mogo munu te changement fait. Kolu yelema kolu ke reka conseiller wi. Fo yamusa kamara beta fo kon anga négocier ni jatika wale mogo yi. Oni shogel yere kella okumala. O bekera kateme. Ambo bela jelen kalama. Et Thomas Sankara comment fango fanlame. Donc un militaire sans formation politique idéologique est un criminel en puissance. Comment be fleni. Aïe pire encore
atara conseil supérieur de la défense mumbe awo nyamoga di John Nema général Yamoussa Kamara ani général Dairou Dambeli wakati na Francis Sorasu bena Mali kono ni mogo fla ni Sorasi fla de Francis wole ku kana Mali kono est-ce que horoja la simika nga ngera la non o mogo kelo fala na len tukuni olu te M5 fait c'est-à-dire ngo du jamais vu aita Burkina ite ni Burkina ite ni Niger ibe gouvernement de oni CNT be nyona kuma be ka M5 na jugu ke nyonka ka be janfa hala furumuso lala ayo janfa kata tuku sunguru bauko kata batulu nyangta ka malina folo be doma e kume marfachila domina Kidali e kume sayani balocha domina lala de kumbe si kashila mais fisir wale de inconscient maluneti den flatte temeninka dagaran den abanga jamana kuna tese foila il ne connaît rien c'est Assimila na turanim na ye solution soro na Assimi Goïta solution soro koronete halalai kabla c'est-à-dire que ibaro nyama den ani halala den tse ka nyogo fo ka jiemu ne be ka halala kuma de fo nyana tande che anga kabila la anga mogoba u klobena peut-être d'autres dont Assimi be ka nko munu ka ne be ka fo nyana di mama ada ma dew tonye kada ma dew janfa fo ki sa ala ti sa godima amona nodi hal ne fitinama al ne tagamato ne sen digara mugos ne aklibala ne monama muso de bulu al ne tagamato dona ne sen der la doka ne mamuso gongoli sigine kun ko sigi kata yafa de la fe e kuma emi sen der aka ngo wai an kuna goshira de gongoli sigira an kun an na mona ni gasi sigidi mais nunu mala mo quoi ça nunu mina fo demi mona bolon fait quoi c'est des inconscients des animaux sauvages nunu ma hali muso hali nume musunguru taka todi nyoma et on est des gens mal nés dans les rues quoi ça nunu mina fo enfant de la rue de donc quoi ils n'ont pas de conscience horon jenyon touye haramadia tula waraya ni wulu ya vie de be nununa conscience kelen tula dans la vie haramadia sansi ka ngata choko jume halu yere ka here utadon ni nunu M5 kuma nyogomolo domina Burkina nyaboran fe Niger nyaboran fe Djembe nyaboran fe mais bina jara de kelen fila ka Mali sera otege bi ni malu yadi on serna ndenya ay M5 keleke anga M5 kele be kundabora de ko sura suka here soro mais o M5 de bela gushi mogolangolo mbulu munu kele ma son changement ma o lebe kanabi ko ala ka here ke o kuma ala wa here sosoa munu be tigere fola ko Assimi tanai munu ya unneni obe malu onye no make koronete halalai no ma malu onye Mali nkono okoro kanye nyamade Mali ko isra halala denko ni nyamade nko de ma beki yakilito ika kuma kana nebe bidati fo biye samedi 4 octobre 2025 an tiebe sigi an ma no make korone nete halalai Mali nkono joye nyamade nye joye halala de joye sogoloni de joye wurutan de o bebe donzina nyen kale awye nyen kale nga halalaya la na Assimi Goïta nama molo korone te halalai ngo fo nyana bi aya seba o kada aka video naje ni mogo fana njabi aya be ka video télécharger parce que nyama de ni halala de abe to do ken tala aken dobe wole ka daji toat ki tu kemantiala ni réseaux sociaux cléna be ka video ka garder ay nga video ya garder je vous garantis je ne suis pas Dieu ma ti solution soro parce que kungolo tala awa fisiri wale do ma jugu de dum ala kele de ba no fe bi bon ala bana mamina ni tuguru ko ala bi marudi ali amero na ko bi jatke wale moko wulembe mama mori kibe Assimi Goïta ne ko espionnage la nu yi soro bi fa soma mori kede be ka kalwa do Assimi ni binaka moko soro bi fa là ils vont t'éliminer ça c'est clair on le be senade na auto do de fole flo nyanata ou be kla ola avinomani ou be kla kolu fana fagal damne c'est ce qui se passe on te faut de kake mo gorane choko ne tala de la ki fa mais binaka mo o de be ka force duma ay be diviser abolo Assimi Goïta ebe eni français be nyogona e idro qui termine que français mais français yi to détruire ta bête keda e jaja e dogole me bala e bi ka mo mu révolution ko lu bekele ay ni djien oro jume eni mo mi jera ka ko ke e to soro e bulu jafa mo mu te fa kata to ngo e danga dinga singindi danga dene be to mo ko mami mbala bi
mo mi mara yele sanfa to fe o ye danga dia sindi ni kurane che mi ko le fana bela jele nga sebe ngada et puis pire ko mo ene ni torongono ne be na konne ma kuma bi misa quoi ça dit ay ben nga kuma wati bina an somina ngo kele be ka tie ben le cerveau ko ko ale nyabe ko do la kanga fo Assimi ngena kanga VDP créer Mali kono ana recrutement ko sono ko Mali kele ma bande Assimi bolo ko kele di bana kidali sora doro ay Risu Janfa kidali sora doro ay Sadio Kamara Janfa kidali sora doro ay M5 Janfa ay gouvernement chika M5 begge abolo ko kele bana san abe choko jumebi fisiri wale demuloli dagaran a te foyi don dans la vie confinte Assimi la jankuna ala te se kumala il n'est même pas atina Assimi ba fuko présent amal dem ayra je belle cerveau e mufo an somina wakati mina an somina ka foko wallahi ko kelebe ka tia an somina ala an somina ala an somina ay ben kuma kana me Assimi Stadio Kamada Assimi Stadio Kamada Burkina premier ministre ko le Mali fait la fierté de l'Afrique o tient mais Burkina yi sogal ko ni ngal kay nga ke ula ku fele fe ko experience jmembe experience mimbe ne o lu fe bakuru bala fe flade wa corruption kala tugo o dynamisme da bu non ta laxisme do ni mon la parce to ko ni ko kuma be senaya ko na gara x gara to ko ni ko kuma on te to ko ni do ante fado ante bando ya ta chonga bla cho o ke so de ni ma ta so de tugo ni do de chi o ko fe mi fele be ni so ni ngana sigo ba ko so da ko dia be mamas Burkina Faso les volontaires pour la défense de la patrie. Eux de Blasenga et en lieu de faire boulevard que nous sommes prêts à donner, nous 50 000 jeunes de la prêt aujourd'hui. Moi, Adama Benjara en tête. 6 mois, au bout d'un décembre, avec cette ngana, on va médaille là-dedans. Burkina, au bout de ça, on va bisabani djouli. On va primu bella djeleme, on va tan flabe dima. Primu wera dima, il y a 10 minutes sommeil. On va kono primu wera dima. On va watan duruma. Donc, à Benisara, million kilomètres de famille, mani, banana, wa dima, four déjà, sacrifice, l'ultime sacrifice, il a fait une là, il t'a passé pour ma bonne là. On peut beaucoup de guerre, on t'a avec des bénévoles, on m'a posé à remettre là. Quand on veut organiser, Marfa de monter, tu veux avec des montées, tu veux dire, quand on fait un moment, quand il y a directement des bougous, nous bec, quel est le coron. En tant que nous mettons bougous, nous dons, on nous gable, nous gagnons, soit sous professionnel ou gable, on a ta keleng, on va masse. Au lieu de guerre, quand il est sous la base, c'est qu'il gagne, quand le ministre de mois de juin, quand tu as trouvé, on y est blanc, on va bougou, mais jeune, c'est bon, on va ta dans une baraba. Comment tu as arrêté? On a matin une baraba. Ni kolor se ka bonya kana ambe so ya mi ka banga da gere mi ga ta sa ibe ka jugu be o ga sa jugu ga kisagi ko la ibuni bere bo fla do la kele do so ni gere su ko na bi ga jamana ka ni ma jugu fa jugu ti jede abe to godi wa pli abe me pli jamana do me salia wala yu ka force were ta der perdure ka la me fo gere yere na ke normali ko voilà ne tale do la so abela jele ni kuma mede ben ni fois mena kay mo recruter ay mo frango nga nunga ko re de bampew non maçon o wati asro o be sunguru tegawla o wati asro batulu nyang yan fe mana ko mo blanyo naw ki wole ha segu tungare krosi belle cerveau la ha ben ni naga ko ni danga dia ko drone kuma ka transition kono te modi quoi ala ni togo bayin dama jebe nyaboran fe ka togo mi tona mu yene de baliban anya ni kribe kerbeke ayesi jamana simaw deme o be uski go bulo fla courage bi attaque be ka ke Burkina mais question que posé Burkina Kaoukou en 2012 et 2022 2023 i kunta me ko Burkina surasi minele ka fleni jatika wale mo bolo mais bi Mali surasi Burkina surasi be mine ko filmer ko ira ça fait mal parce que ay ñogon soutran galon de camp ay bon galon kono galon te jamana si le capitaine est honnête dans le combat capitaine ibe keleme ka Burkina mine to ni Assimi ko Mali minati wallahi bilan ante cheni horola Burkina be do question posée ne kundondo la ko se ku tungara pourquoi tu es contre Assimi moi je ne suis pas contre Assimi ngone be question ngale poser ku ngoni capitaine ibe tara Blaise ga mo ko ta ka baraka noy
ka wayi ya nunu munu be boka capitaine soutenu ni capitaine yolu gen dongo do kolu mogo be don kasola kata mo gorota kanai Burkina ateshi Burkina oduguje akoko no akoko ni ko ni capitaine ko dongo do kale be ka capitaine nga ni bo ngode be ka kauna malla aye be kungolo kura fe na galontige la de nunu ni mogo la ngolo nunu le Abdul Nyang le bubu nunu be France mogo udi et pire encore utara kataka ali gouvernement ali Mali gouvernement communication abe jambolo bi nga be France mogo nunu de bulubi mais Mali kono mogo do ti ko famia quoi mogo chama bo ti ko famia ali Yamusa Kamara bora ka fa dajela ko marfa ci te keleban aya reka Assimi Goïta ka conseiller aya kuma kana me on n'arrivera jamais à trouver la paix par la victoire militaire. Seulement. On n'arrivera jamais à mettre fin à la guerre par la victoire militaire. Comme Marfachi, Kotatoko Maliga gagné Keleina. Kaba Soumaya de Kata gagné. Sorasi de Flek à Nifotande. Bon, nous n'étions pas français. C'est-à-dire, nous avons Shogel et Adjabiou. Yamusa Kamara Koko Fanga négocié ni Jatka Wale Mogodi. Shogel Bora. Ado Shogel Dusubora Shogel et Adjabi. Shogel Dusubora Shogel et Adjabi. Est-ce que vous voyez? Shogel Dusubora et Adjabi. Agoko Sorasi bise ki jo choko jume. Ke Sorasi. Egatla ka foko anga négocié ni Jatka Wale Mogodi. Comme ça que Chokodi. Aya Fadou. Mais on ne l'a pas écouté. Comme Mioto Kumakante Mne Sogobo Sorola. Ni Sorasi tellement au Kafara Kayada. Muribo kone Sunguru. Mais c'est kaka. Muribo kone Suguru. Evelyn Jackie. Ni Nogolen Dey na fleni. Ni Nunu Bagwara ka Shogel Nengateme. Ni Muribo kone Mse ka fokale doa ode. E ka doa ode oro. E fa flaye Sunguru de fleko neni. Et nous Mali renseignement dans un demanda de Balaga Malida. Les plus maudits et anciens voleurs. Ils ont Sunguru Bao de Bobi Kanga Anga Premier Beneni. Katla o mo bode aklara ko don kasula. Katla ka ben kamola walla abi molo Mali ngona. Na ma molo korane te halalai. Bilai talai. Au ayra na au te doudi. Nin korane cha te ite doudi de. Doudi. Ota abage baga ni mami e fla to la molo ya. Abe Sunguru tege karimu nkumbuka Sunguru tege dugu. Aye Sunguru tege ka Mali na flo ba beta ka daga Sunguru ma vis-à-vis. Ora to au baraka banabi. Aya to ma aye Mali ba bolo choko jombi. Awa au bilai talai tange nunu be Mali te sumaya. Na kera ka fuma pu. Aya se ba ka dade. Ni Mali mun ko kibi klo gele ay ta fe ne be ka ulaje ne kente Mali. Mais c'est vous qui allez récolter les pots cassés. Nunu te Mali te nya suma kan to fieu. Parce que ala kele de buko. Tche be tugu nunu ko be ta gangara fe. Meka tien de fanya de ala tatuda akira tatuda neke ne boranga kumala mungu mene bulu ka fo asi ni conclusion bela jele mi ibado asi mi Goïta be sogo saba gene la abe fe ka révolutionnaire tokota parce que tokoni kadi mais en même temps ate fe ka isembo régime koro mo bulu parce que réseau munu mbolu bulu war chouin réseau sanu chouin réseau Assimi Goïta te fait au franca tlala avec fait ka war soro ça dit que Assimi il avait fait comme Mogota sogo ça va gagner Assimi Goïta ka fngai sogo keme gendi to eta sogo ça va gagner ko surguta Assimi ta sogo keme gendi Assimi Goïta bina fo ni surgu ye bagolo ta ko do ayra la ka yere ke bawye kana do baw tula ka baw dun quoi ça dit que ka surgu kana ka bagolo ta ko ka yere masque kana baw tula ka bakasi ke ko surugu ka bakasi ke kana do bautula ko kale badi ja bate ja surugu de do Assimi kera Malion bolo tindi Assimi kera Malion bolo zerni je jatigi fa yiri u ka yiri do be no zerni je jatigi fa yiri abi noro yiri to la ka yele di na yi noro yiri na bo fa de ma le be yele abi fodi ma ko zerni je jatigi fa yiri Assimi Goïta wodi horon jugu tala Malien jugu tala billahi talai hala jugu fana tala parce que halabe moloyan kalon tegela halabe moloya janfala mais moi sari mo horonte quoi aya hala furumuso ya janfa awati nya bulu billahi na nya na bulu ka fuma to nya mgodi ne afana de na ko viva Assimi ne te kuma ne te machi kele ki ko viva Assimi ikana sene ma dorondi c'est tout amansi le temps va nous donner raison ni Assimi ko kube taka ni tugutugu bara la Mali be bi wallahi ni Burkina ni Niger nous be ma tugala ka fisi bonte ko parce que Mali ta de be ka affecté jatike wale mogo Mali kan fen be Mali ni Burkina Niger frontière bebe jatike wale mogo de bulobi orato Burkina tse ka sumaya tugu ya sila sinon 2022 2023
Nous be kun fenen do. Donc information me ne bolo ka fana o de ni ala ka hereke malien den bela jelingi. Ala ka tien bangi. Insécurité mbi a sourci. Nan kuyan clé nga kele damne sang ma soran clara kele la. Wallahi ala. Mais ay jouke antobe kele la antobe kan hami malikula alebe ka on kele. Voilà les problèmes. Oda kundo malien mun be France, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada, warchi no rabe Senweb application télécharger. Na Senweb application télécharger avec ka corps promo do urgent 10 € na ya reta. O ko fa ba bang information be do. Aw so mo be Malla, Sénégal, Côte d'Ivoire, Cameroun, abul ko orange numéro ta no to ko 40 na warchi ba so orange na sur place. Warchi go fla to drum glisse warchi go fla na samana bada 1,99 € c'est 2 € que me fla dro o de kundo akambe ciao ciao.